ani kafiriya ani munafikiya ani fasikiya nin bɛɛ lajɛlen ye sariya kumaw de a ka kan an ka faamuya sariya ka minɛn kɔnɔ. an ka dɔn filanikafoya ye mun ye. e mun bɛ kiiri baaraw kan ko nin ye filanikafoya ye a ka kan i k'a dɔn fɔlɔ yanni i ka kuma kan. kuma jumɛn mɔgɔ bɛ kɛ filanikafo ye. kuma jumɛn i bɛ kiiri baara kan ko nin ye kafiriya ye. yala ni mɔgɔ min ye baara kɛ o ye kafiri walima kafiri tɛ a ka kan i k'o dɔn. a b'o cogo kelen na fasikiya nin bɛɛ lajɛlen ye baaraw ye. nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwalew ye ni sariya kumana kan k'a perepere latigɛ. idan ni ala y'a kɛ ni filanikafoya baabu banna an bɛ don kafiriya baabu fana kɔnɔ. munafikiya baabu ani fasikiya baabu an bɛ ala deli ala k'o waati jira an na. filankafoya a bɛ tila ka taa tila yɔrɔ fila. ashirkul asghar wa shirkul akbar. filankafoya fitinin bɛ yen a belebeleba fana bɛ yen. ne mɔgɔ mun m'o dɔn i bɛ taa kiiri dɔ mɔgɔ dɔ kan ni fɛn dɔ ye o kiiri in man ka bɔl'a kan ka sababu kɛ e ma filankafoya dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. filankafoya belebeleba bɛ yen a fitinin fana bɛ yen. idan nin sigi in na ni ala sɔnna a ma an ka kuma bɛna boli filanikafoya sigiyɔrɔma fila kan. a kumaba a n'a fitinin. o kɔfɛ dɔnnibagaw ye diferansi wɔɔrɔ fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. an da bɛna s'o ma. n'o kɛra i bɛna kiiri dɔn u fila ni ɲɔgɔn cɛ. filankafoya belebeleba o fana bɛ tila ka taa tilayɔrɔ naani. a bɛ tila ka taa tilayɔrɔ naani. walima o filankafoya min bɛ kɛ fɛn naani de kɔnɔ. adamaden ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa o fɛn naani de ma. wa filankafoya baara fana a caman bɛ kɛ o fɛn naani de kɔnɔ. a fɔlɔfɔlɔ shirku da'wa. filanikafoya mun bɛ kɛ ala wele kɔnɔ k'i dama kasi ala la. n'o kɛra fɛn wɛrɛ ye idan a kun kan ka kɛ ala mun ye i taara kɛ fɛn wɛrɛ ye i y'o fara ala kan. filankafoya min bɛ kɛ duwawu kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ. duwawu fana ye ala bato ye bato mun n'a ka bon kosɛbɛ. a jɔyɔrɔ ka bɔ silamɛya kɔnɔ. kira sallallahu alaihi wasallam a ko addu'a'u huwa al-ibada. duwawu yɛrɛ de ye ala bato jaati yɛrɛ ye. ala bato mun bɛ yen k'i tɛ ala wele a kɔnɔ ka dɔgɔ. idan bato bɛɛ lajɛlen wele ko duwawu. Allah subhanahu wa ta'ala ko wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. ala ko ngale wele abanga duwawu jaabi. mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ bonya ala weleli ma u bɛ don tasuma kɔnɔ lahara do u dɔgɔyalen ka sababu kɛ u yɛrɛ bonya ala ma ala fana b'u dɔgɔya lahara do. n'i y'a ye k'a fɔ
duwawu ala bato de akan ke Allah subhanahu wa ta'ala de. Idan filan kafoya belba a caman bɛ kɛ duwawu babu kɔnɔ. Damakasi a kan ka kɛ ni Ala de. Dɛmɛ kan ka ɲini Ala de fɛ. An man kali ni Ala de ye. O la ne ka baara minnu filɛ ni duwawu b'a caman kɔnɔ, mɔgɔ caman ye fila fara Ala ka o babu kɔnɔ. O la Allah subhanahu wa ta'ala ko وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أكون مغو چامن تل لمن يا ألما فكا سر فلانكا فيا بوكا باراكونا فكا سر فلانكا فيا بوكا باراكونا. ولا دعوا بابكم الله سبحانه وتعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. الله سبحانه وتعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر نمغمي فنوري كفر الله سبحانه وتعالى لا برهان له به إيو بارمنجي دلو تيبولالا إيو نندنغ دك دلو فاي تيبولالا فإنما حسابه عند ربه على قوتك لمو أجت بولي كاكبارو فسفسه كاسرنا كبارو الله ردو وبالي على ديك كفى الله سبحانه وتعالى إنه لا يفلح الكافرون أنغادو كافرين تني رسول الله ردو أي جون ذاك بارفو آية إنكونو موم بفوري ويلي منت علي وكفى على آية لبانا كافرو تني رسول الله ردو جون كافر آية إنكونو موم يفوري ويلي منت علي موم يا مكوني نفوري فمنت علي موم يا كلي فوري لا منت علي موم يا دمكشي فوري لا منت علي. إذن أنغان چوكودون يرولا أمي الله سبحانه وتعالى دلي ألا كانجم مغوية منو مويرة كولو ألاي كألا كلم بيولي سبحانه وتعالى كراكو مغوم بي ألا ويلي ألا بوتيك لمغو دفع من مغوم انتي ألا ويلي ألا بديمي كورو ألا بديمي كورو. الله سبحانه وتعالى آية دوكوناكو فلاننكفوما والمكافروما yan islamiya ka se hukumin lahalaya mun ka an islamiya kan lahalaya te kelen bi islamiya caman ka filanin kafaya jugoyara ka tɛmɛ kafiri munun ka filan kafaya fora kurana kono yan islamiya kana ala ko fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din nu dona bato ni kulun kono ni fiɲɛ bacira kuto ko ji sanfɛ usrana ka fo bena sa bela jele min yeshi ala de mawbe ala kelempe de wele falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun kumana munani ala yukishi nu sendara du ko le safe ube fla fara alaka oyaye geleya kono ube ala kelempe de wele no ya kono ube fla fara alaka me an fan chaman bi fona ala hinna mogomna hal geleya kono bita fe wore de fe koni kono gwana ta karsa fe ni dese bila ta karsa fe ni dengo bila ta karsa fe ni bala bila ta karsa fe yala nimbete geleya dewa o geleya en kono e kan ala de don me geleya kono e tara famara don munte alaye yala nin kafiru munu nukuma ala don ulma fsane usaraniye idan flanga faya bilba afolo folo beke duawu bonda kono aflana flanin kafaya mumbeke nganiyaula anin lanyini wa ukacha ko sobe don maka ko bahrun la sahila lahu o e ko jiye dangate ko jimuna o kore ka babu ka dun ko sobe bara chama mbeke ibati gila mo yabe ka bara inke eba amerika be ke alaye
me ba soro fewere ba duskuna bara in kono munte alaye jombo do ala de bodo wala anganga ni yawjeya anganga bara ujeya alaye wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din amma ya mariani foye foka bato bela jelenke alaye wakabato ifana mne ka jeya ala kelenye angana ke fewere wa angana ke ala ni fewere fanaye Fralika fam beke nimbabu inkono ode adama denga barake me akal la nyini ye mogo kaye akal la nyini ye mogo kata no bara inkono akal la nyini ye ukafo nede ninge karsaye e karsate wa nede ningaye ne kal la nyini ode bara kono isara yode mogo yame mogo yaye ni yorati woro la harado kira sallallahu alaihi wasallam akolla harado jahanaba tasuma be nyagani mogo saba folo muye a folo folo ye nafolo tigi aye nyuma yake akan nafolo kono aye desibagato deme aye falato deme aye muso cesabagato deme aye kalannew deme aye wajulikelaw deme bara nyuma sira belajele aye doka kono me akera mogo kafo ko karsa ye fona sire karsa be ala ko barake karsa ye ba nyuman kelay ala ba nyini ngalla harado aha iye ni nafolo bayin soro iye muni munke ala ne ninke nyen ala ba fo awu yake mogo kafo mogo ya fo de ka saray abe meleko ya mare ka sama kata tasuma kono ala kan kishamu o folo wala nambe demenga ngake alaye name mogo so angu so alakama niya dunga fitse ka kete abara dabla ikan na folo koloshi kanache aflana momu ni alaye doni dama ay qur'ana kala ngado ay kitabu chaman kala ay mogo kala la harado alaba fo karsa nyenin doni bayindima yala iye munde kenaye abafo ala nye qur'ana kala ngado ka moho kalala nye tafsir ke nye darsu de misri kono nye wajuli ke nye kutuba ke nye ninke ala bafo awoye nimbela jelenke me ya ke de moho ka fo karsa kala nendo karsa ka durshi monendo karsa ka wajuli kai karsa kanga di qur'ana na karsa ka kutuba kadi yake mogo ko defo ako mogo yofo odi ka saraye abafo meleko nyina ukamne ka fofo ka tata suma kono ala kan kishamo momu ni donu sora ni mabarake ni ka doniya donu baga do ko wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabl ubad alwathan donu baga mu ni mabarake ni ka doniya je kono ebe do tasma kono la harado ka soro boli batola uma do folo wala mo ni ala don dima awa ni rabbi fana yede asabana mo ala e fanga dama anninga kene ala ko bara o bara mana aba se ko kala ni misri bara na abe sanfe ni kabruso furanna na abe nyefe ni fa fara ala ko bara la abena na seko damajira yi fanga mumbala abo exploiter ala ba nyinga la harro karsa nyene fanga indi ma yemu ne kenaye ba fo ala ndara jihadu kenaka ala nyene mbaranke ni misri mbebili ne kuma safe ni kabru so kuma furane kuma baraka kenaka ni sira imbe furane kuma baraka kenaka ala ba fo yen mbela jelenke yasa akafo ko karsa chefarindo ko karsa fanga tigiye o fora jiya kono yome o de isaraye ala ba fo ka sama katana itasma kono ala kan kishama idan e barake ningani yamuye ala bi sarano ngani ade idan flanka fo ya bilelba abe soro ngani ya bara kono abe soro lanyinu kono Allah subhanahu wa ta'ala ko man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nimgo mun kala nyine ka bara nyumaw ebe ka jiye de nyine nayi ani jiye nyana mayayi ani jiye masiri
نوفي إليهم أعمالهم فيها على كوي كبارين على بعد دفلين دي مجيه كنو أبسك كنيا دي من نفلوي أبيك نفلو شايا أبيك دون شايا أبي مسلمون ديما أبعد دفلين دي مجيه كنو على كو كاتفو إنك شكابوالا ما على كو تود الله ردو أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار أكوتي لما الله ردو فويتو يفونا كده جهنم تسمعي وحبط ما صنعوا فيها ويبارا منك جيكونو بارا ينبلا جلنشينا وباطل ما كانوا يعملون أكم فمنو فنك وفنجو يده ولايك بارك كلا هرد نيني كباري من يجيد نيناي على كو سراتيه إسرائيل جهنم تسمعي الله ردو ولنغ باروك كألا نيني أنغالا جاتي نيني أنغالا جيني نغا باروي no kerame aljina soro note ante aljina soro de asabana flanin ka foya bilba obe soro bara munun kono o de shirku ta'a flanin ka foya mun beke labatoli babu kono kam modo labatu kinya tugo ka tugako ayefe munge haramu ye ala wala daga iyo ke haramu ye ay fe mun ke halalay ala ke haramu ye iyo la daga ka sabu kar sayal daga iyo tigala mo bla ala place la o bara nyeflan ka fa ya bara ni ala ye fe mu haram ya modon la ko te haramu ye tugura ko ola o ye sharia kura fonde tugura ko ola o kore ko bla ala place la ifana tugura ko ala place la Allah subhanahu wa ta'ala ko am shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah yala uye sharia kura glanga duma ala masoni muyewa okora ye kima nga tugu fe wara ko foni ala ye munke sharia yi ala ko fe mu ya haramu ye al nin nabi nyuman nana ko la daga otse kala daga ni tugura o ko ola ikado nga fo iya bla la place la wal makum mo nyuman ka ko ta iba fo ala ko ta kira ko ta uba fo karsa ko ta yala wayu jigina karsa kawo karsa chidende wa nabi nyumando wa adama den gansa wala no tugura ko la iyabla ala ya plasila iye fla fara alaka ka sabu ke yo tigela mo ke ala iye plasi do dama ni plasi mu manka anga krito ni yorola de ala ko fe fo haramu ye kira ko fe haramu ye modo kasoro o ka fo foito la be daga e fana ko la daga o tigela mo ka kuma en koso iye ala galontigiya iye kira galontigiya iye tigela mo ke ala iye flafara alaka labatoli babu kono ala ko femu ye halalay kira ko femu ye halalay modo ko o haram yalendo e fana tugura o tigela mo ko babu kono yo ke haramu ye ka soro ala ala daga kira ala daga iye ala galontigiya iye kira galontigiya aw nana sharia kurayere o tigela mo mo ni tugura ko babu kono iya bla ala plasila iye fla fara alaka labatoli babu kono odla adi ibn hatim radiyallahu anhu manamuna ala kira kumbega suratu tur kala fitri seli kono ya suru ale kafir la manda muslim ya falo kira e sura ingala fasira ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun akwala kirama ala inin kuma mufo aw mu batude kira ko yala alama fendo haramuya uluye u halalaya aw tuguruka wa akwawo alama fendo haramuya uluye fein la daga aw tuguruko lawa akwawo kira ko fatilka ibadatuhum ode ubatulire batote kafono islat gila moye walma iye shundoye walma hijukai odoronte ala ko femunte daga ale ala daga yitugura ko la yabatu ala ko fem mumbe daga ale ko haramudo itugura ko la
yabla ala ya place la idan fango yoro famia ninye asabana annani na laba shirkul mahabba flanin ka foya mumbeke kanu babu kono nin fana mogo caman bina dinge kono ala ka nena bela jelen kishamu mumini o kanga ala de kanu ka teme fem bela jelenka o kofe ka kira kanu sallallahu alaihi wasallam ka teme fem bela jelenka meni fendo kanu ka teme ala ni kira kan o be do flanin ka foya babu kono ala kanu kateme ifaka ala kanu kateme ibaka akanu kateme ninka akanu kateme muso ani deum bela jelenka akanu kateme je bela jelenka ala wode nyini fe wa kira fana iko kanu kateme ifani baka ani deum ni muso ani renni no make ika mu'mini ama dafa wa moshito do aljina kono fona kera mu'mini islam nyuma kira sallallahu alaihi wasallam akaw dola kelen teke mu'mini dafalenye faka ne ala kira kanu kateme afana baka ana dew ana ninku umar ko kirama e ala kira kadiye kateme fembe la jelenga fona kira niye nin kadiye kateme ka kira ko wallahi ya umar iteke mu'mini fu kane ala kira kanu kateme ninka umar ko na kira te ala kira ikadiye ni watila kateme halin ninkunka ala kira ko umar ma al-ana ya umar akosisa ne liman yara ma kira kanu kuma ga sante de ke wale de do ala kira e fem munun kanu ikulu kanu ay fem munun koniya ikulu koniya ay fem munke ikoke ay fem mun toy ikotoy men ye fenge ala kira ma fem munke ko kira kanu de o te kira kanu ye o te baraji sebeye o ti surnya kira la wa o ti surnya aljina fanala kira kanu ye barade ay bara mun gay koke ay fe mun to iko toy ay fe mun koniya iko koniya ay fe mun kanu iko kanu Allah subhanahu wa ta'ala ku wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah akum modobe ube fawara mine kafara Allah subhanahu wa ta'ala ka ubo fannunu fe katame alaka ubo fannunu fe katame alaka malako والذين آمنوا أشد حبا لله من مؤمن لمن يرى ولوب على دفكة مفهم بلا جلنكا وقرأ يكون يمؤمن إك على دكانو كتم مفهم بلا جلنكا من يفهم لو كانوا دسكونا كتم ألكا إكادو يفلا فرا ألكا كانوا بابو كنو نيفهم لو كانوا يدسكونا كتم ألكا صلى الله عليه وسلم إكادو يفلا فرا ألكا كانوا بابو كنو idan ni yorola anga ala kanu anga kira kanu sallallahu alaihi wasallam me ala kanu ni kira kanu kuma tede ke wala dedo modo ko ku be ala fe ala wala jarabi ne kuma kandoy ala ko qul in kuntum tuhibbuna allah aw mun ba fa da kono wati bela jele aw me ala fe aw me kira fe ala ko nasura abale ala fe cien boloma abe kirafe fattabi'uni aytu gala kirako ikala kanu dallu mun bojira ika kira tugu nyoya ode boyira ne mo mi yaba fa da ko kale be ala fe me ate ala kiraka sunaka ate ala kirafe o tigla mo te ala fe wallahi mo be ala fe be kirafe والله مغمو كرا في بكرا لا دغ مني ما كرا دغ تكرا في ان كرا تنيو سر الله والله هردو اتي نيو فنا لا هردو اتي نيو ده قل ان كنتم تحبون الله الاكو الناس راو بين الف ايتو على كراكو نو كرا يحببكم الله الا باوكنو ويغفر لكم ذنوبكم اباك جنوب فنا يافا ني انا مغمون كانوا يكون جارا ni ala mo nga junubu ya fa illa fi ala hararu ala kan na ubela jelen lafiya idan flanin ka foya abelba
avec ni saba inde ko wada madenga bara bela jelamenis ni nani ne kono afwan abe ni nani ne kono amese akatele abolomo kafla fara alaka duwa kono aflana kafla fara alaka jumena jamse aflana fo la batote de way ibada de labatoli way flanay asabana kanu ananna o makma yande kulubali asno dabla awoga fla fara alaka ngania alaka barka doila ibsega sega nani nga ñofe pour ga sega drushi ibe wole kisige ibe telephone fana bla sa ibsega kuma ka fla fara alaka ay batote de labatoli bato ani labatolo te kele bato me ke ala labatoli muye ka tugu mo do ko ay fe mun ke jema o jema ay mun ke fima o fima halla ni ala tatibe otea o illa batuli de oni batote kele de ya famia sagaka labatoli babu kono o folay aflana ngania kono way asabana ka fla fara ala ka duwawu kono ani ka fla fara ala ka kanu bonda kono ni nani ne do idan baran bebe tla ni nani no ñonche jom se ka saya kaya ama fa ka durushi de angana tema kate kanu awo ani duwawu kono ani ngania kono bo ame segaka tartibula nana ñogo fe cogo mona kitabu kono o de ka fla fara alaka duwawu kono ani ka fla fara alaka labatoli kono ani ka fla fara alaka ngania kono ani ka fla fara alaka kanu kono idan flanka foya bilba abe ni nani de kono o ko fe flaninka foya none ya flana o ye afitini ni kuma baye me afitini fana be fitini beleba wuti kelenye différence bu ñu ñonce différence woro ni ala sonama darsu labana ameno do flaninka foya fitini o ye huwa kullu ma kana dhari'atan ila ash-shirk al-akbar fewo fembeke sababu ye kila se flaninka foya beleba mo ye fitini de fembeke sababu ye kila se beleba ma ما سامع فلو ودي يفلان كفيا فتني كل ما كان ذريعة إلى الشرك الأكبر ووسيلة للوقوع فيه أو ما جاء في النصوص تسميته شركا ولم يصل إلى حد شرك الأكبر والمبارة وبارة من شريعتكو نيفلان كفيا دي شريعتكو جوين المشرع هو الله me majazan amma fo ala kirama ko shariati kasga ala de Allah sama wa illa shariati haqiqa ro ala de me ko kira de Allah sama ala makuma on fe kira fana be wele ko shariati ka sabu ke ale fana ye fendo sharia ka fara ala tayinga me abela jere me senga ala tayindem otea idan ala kira ibara do wele ko ye flani ka fo yayi me o ma se flanka foya bilba degerema walma be ayu wele ko flanka foya fitini idan o fitini mu flani ne mo mu yoke e kirla o tigla mo ka ko ye flanka fo ye flanka foya mbabo islamia kono ya tonyo ye fenda ka sharia ma fe mundaka wa e ka barato e ka bara de sharia e kiri muntre ka da mo munka ayat ke kadda yoro mun ibe dai may bibi na on be dan sogo kirula ame kirni fenye sharia ma mufo an yere ka kiru ube mo de ko ni flan ka fode ni ko flan ka fode ko ka kafir do ni ko kafir do o ko re kapta tasma kono
niko kafiru do musom babula mamnala niko kafiru do nafolo babulo anate nyogon cheta niko kafiru nasara ante selaka niko kafiru nasara ante ta do ngakaburu dona kiri chama de glone mbala wala niko mogoma fulani ngafo wal makafiri na makai aha kololo bala de wala ngan neun koloshi sharia kuma ni femu ya adana yorom nanga dai mebe mogomi ya nimbabu kono kabe kuma ni sharia ka kuma ya nimbabu kono ki hakili to ayre la ga do de wana ma hakili to na ala kira ko hada madembe kuma do boyda e ba amerika fa kuma jugute e bita do tasma kono sambi wolom la ala te flali katima folo sambi wolom la ibe folo ki condamné sambi wolom la no da farawati no be nani ka kiritige ka adola ibe bla adola be condamné tugunde o yimanda de depori sambi wolom la o ko be ga kiritige wa mu ko fe bodo o langa neun koloshi ibe mo chamay karfay kafiri de iba sur islamedo ama kafiri aflo don ma ko ikafli ka fo kafiri maslame o kafsa ikafli ka fo islame me ko kafiri ni ko islame ko kafiri fen chama glone mbala de fen chama ne glone mbala wal maniko munafiki o kore mo mi islamiya bangi me kafira di badu skuna e adu skunda ele gafleo anga kilo tayre la de od la kira ga sahaba do be uto jihadula ani kafiri ke do bena aya kam bamuruta kabe kafiri ke en kantige ako ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah asna ga kantige ka bak akungulo dalate aya kungulo tike o ko fe kibare sera kirama ko karsaye mo do faga mena ka faga tigala moko ashhadu an la ilaha illa allah aya wel ko karsa ko aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa allah yala isona ka faga akelen ko fe ka fa la ilaha ashhadu an la ilaha illa allah isona ka faga akwala kira kay ngabba murude nasra na kira ko yala ya duskunda ile ka fle mumba kono wa ya duskunda ile ka fle mumba kono ako yala ni la ilaha illa allah nan allah raddo ebse ka janye ko ka fo ye che fa kuma info len ko fe ako la raddo in la ilaha illa allah be kiride akele ngo faslam ya rakaba ala ko fa in tabu nutu bi raka kalimatu shahada fa ka seli jo ka jagadi abal modo islam ya kono mebe se ko kafiriyat ako la ilaha ashhadu an la ilaha illa allah e akantige la raddo ala bi ni ngala de ko kira ko asrana de ko yala e ya diskunda ile gafleo o kuma infolen ko fe a joli haram yareka akan naful haram yareka aka kiribani alaje me bibina ay amba fo kafirido ko hal nasar al kaba ko aw man yoro resoro ko do fa al kaba ko hal nasar al kaba ko hal na tentur le no sujudula o ye ka sujudu dɔgɔya de kira ko adamaden ni ala ka suru waati min na o ye waati jumɛn k'i tɛntɔrɔ duguma mais tellement que sujudu dɔgɔyara an bolo ko hali n'a tɛnturula alikaba kɔnɔ n'a sara ten ko kafiri dɔ k'a bɛ taa jahanama kɔnɔ an jafari ɲɛna dɛ an jafari ɲɛna an ye silamɛw kafiriya an jafari ɲɛna alikaba t'an bolo da la an jafari ɲɛna adamaden ni ala ka suru waati min na n'o ye sujudu ye waati mun ngafsana ka waati belajele ko hal nasara o waati kono la hurmata islamiyya aw bolo tuguni e mu mekiri mo ka ku kafiriya ku geflan ga foye i cogodo de numa kai e be kai alakira wa sallallahu alaihi wasallam idan flan ga foya fitinu aleka cha ka ke barau ke cogode la ani kuma kan adama dembe bara doke ka ke wale doke ga bara kono yasa mo kai ki yere mo la wa be ke kuma kan fana kono ina fakira fa sallallahu alaihi wasallam bara ke chogo ani kuma kan fulani ka fa fitini akacha ga kende kono ni seli wala amato dafa insha Allah ta'ala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة حي على الصلاة لا حول ولا قوة حي على الفلاح لا حول ولا قوة حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إذن فلان كفايا فتني عليك أشا بارا وكيتشغور لا مبارا يدتده بارا كيتشغو أنا كم كم amal make ñingal loge ko ma do bafo boy sayte islamé kulay ko mana o te kulay ko may kafiriya islamiya limaniya fasigiya munafiqiya nunu te kulay ko may ni ko ete islamé kulay ko ma o kulay ko mate nasr islamé do e be kafiriye de kiraw fa yana hadisa kono idan angana kulonge sharia kuma kisewla ni kulongera wala i kulongera yere la adola kuma kan kele ikabara bela jele meche imae kiraga hadisa dobe ako chedo anaje nyogondo ubi nyogo fe wati bela jele abega fayna karsala soso dabla ma amaso nga dabla asnaga dima ko wallahi alati ya fayma ala ko jonde ba kalne la ka foneti yafa ala ko nya farama anaka junubu mun gonti yafa nyika barache etade alay ala ti yafa mala do fiye ala ko ale be junubu bela jelen yafa me sharti jumay ka tubu kanye me wallahi karsa ko ni Allah tubira ala ti yafa ma ni masabali ala bi yafa le ma be ka barache angana mo jigiti ka bawala kan ne mala la taqnatu min rahmatillah ni mo ye fenjugu ka chogo atigila mo wele sabala koro ika wele mega siga dimi ko alati yafa ni masega sabali awele toy me alati yafa ala wifiya ala siga yafa ma bega barachi wala ngakil soro babu kono fulani ka faya fitini misaliya do e ki yere ira ni ka bara nyumay amma fako bara la halayawa ebe ka barake ibe qur'ana kala nassa mawdo be kilame yaro ma foti la mawbe kilame ikinyo qur'ana kala indamne alabato kama me yame ka fo karsabe kilame dono segi kandiate ya sakado ga fo karsa kanga de iyo munke bara en kono de yere ranchiai o yoro nin chiena ka bo bara kono me yoro mun kunyana ikunye munke ala kama yano che ala bo sebeye me i yere iraroni mungono o chiena ka bo ala wala me be ga seli ibe nafla sella sita mo be ki fle masha Allah ika seli ka tugoni Allahu akbar ibiri tugoni ne kumbe kono ko karsa seli to kayinde me ba soro yake wode kama idona sella ala kama ala bo baraji dima me i yere iraroni mungono o chiena ka bo akono
mena sur la idon kunyere de mo be kiye o bara in ko ne flan ko fa bil bado cheneno anyo ro famia ne dona bara la ala jati kama me konna la in yagana iyere la mo be kifle ye bara in chenya ya sa mo kifle idona ala kama mu o baraji be sebeye me i bara in chenya mo ka yoro munya akono baraji tiyo kono o famiara me sisa enana ka fo mena se ka darsu di mo ka e ka fo karsa kala nendo abe darsu do abe se kumana ina kunyo de singa taso foiti me ina kunye darsu di ala kama ka mo la famia dinana me konna la kuma jiara masha Allah yere kabara yere la katoka jesu do ke gado ngafo yifkala yendo kosobe to ko qur'an ayo sama bi hadisa sama iyo yarano men ga karamo ke o chenendo na to kai meni na kuye ka buga so kanade mo ka do ngafo kar safa kala nendo ikay sasi tiana fu isengana foiti angani yoro famia de we yere ranchia babu amsalia doye kuma kauna me kuma kan iba fo mo chamande e ko ay taga banku na sakon frate ko juge wallahi ko jugudo am ma fo dala kira de yafo ni ala ni karsa sonna sonte karsa e ala ka son kono ala de biso wa ma tashauna illa an yasha Allah ne qur'ana ko lojede sonte mo ni ala maso ebse ga fo san metan ni yorla ni ndoina mene ala masoni ala majene abekewa jeteo ni ala na kira sona ay kira bo ala to ala bolodro ni ala sona muma kira bo deke meni ofo kawte kira fe ni ofo ko to kuma juguye wallahi kuma jugudo ame kira fe wallahi ame kira fe katemika kira kanu de ya to anyen kuma yefo ka sabu gala kira ko sallallahu alaihi wasallam la taqulu ma sha Allah wa sha fulan aw kana fonni ala ni karsa sonna walakin qulu ma sha Allah wahda akafani ala sonna wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa amakra fo yede ala yede ko qur'ana kono ikana fo ka fo men fein ke shini foni ka fo ni ala sonna ma mais pourquoi ala ma foni ala ni kira sonna ala te kira fe gatemanga ate kira donga temanga ani ma kira chama me ala mofo ni wa fakuta ala kira fe wallahi me kira fe gatemika me sharia ye amblan ni orodla anna fendi ala kira ma munye ala ka hake ala ko kira ko sallallahu alaihi wasallam aw kana damati menini ala kira ye inafo nasara wi damati menini billahi musa ya chugumna akafo ala ka jon ani ala ka chide ode kun gadi kira atoye ala ni karsa kama ay atoye ala kama ni toye ala ni karsa kama la nso ala ni karsa kama delikalaw ay sombe kala de kama saraka be di jonema ala de bi baraji wal makira de bi baraji nasr la kira be mo baraji kira de kunta saraka bawa akma daire de mawo akma di joma abadi fantama jongu masara wal masaraba bo ka daire mawo dan mana kuma ngo dabla te fanya namante kira kuma saraka bo abadi ala de mala basar nay idan ni be mo deli karsa nso ala kama kana fo nso ala ni kira kama ayi saraka be di ala de ma ani woro famia idan nimbele jele kuma we kuma munu nu folitebe aha ibate la dona fendo be na mafa ka sode ma jona aha ay bonya tege kira kanu ale ka kira kanu ne be se ka nafa me e ka fala ka ya fama kira ko so tale nafa naso ale matu kira ko ala ka ya fama do me kira ko so bo ala naso kira mo kundo o bale nafa la harado me ne ko hala ala ka ya fama kira horoma ko so na matu kira ko bale nafa o tale nafa idan flan ko fa fitinin do e as-sum'a
mɔgɔ mun bɛ ni a tɛ nin kɔnɔ bi a ka dɔgɔ surtout karamɔgɔ kunda wajurikɛlaw kutubakɛlaw alimamiw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ala y'an bɛɛ lajɛlen jarabi ni nin kamera ye ni a ye baara caman tiɲɛ dɛ an tɛ foyi kɛ ala kama f'an k'an yɛrɛ yira bi san dɔ la k'an to hiji la an ni dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wajurikɛla don a bɛ tawafu la a bɛ ka yɛrɛ filmé an bɛ tawafu la o an bɛ deuxième de la a to ye fila ye o ko karisa e nana hiji la a b'a dɔn k'a fɔ i bɛ tawafu kɛ o mais i yɛrɛ yira n k'u k'i to tawafu in kɔnɔ a ko ne ye mun de ye i ka baara tiɲɛna o la an ka hakili to nin na dɛ bi bi in na ni sunkalo sera sunkalo bɛ na ni sunkalo sera an bɛ kameraw dilan mihrabu tɛ yan an bɛ taa kameraw dilan yen de i b'a dɔn ye a bɛ ka seli a bɛ labɛn na fɔlɔ a bɛ kɛ kamera fila a b'a labɛn e bɛ ka seli mun kɛ tarawih seli e b'a kɛ misiri kɔnɔ mɔgɔw de ye wa e b'a kɛ minnu bɛ kɛnɛma de i b'a kulu de ye wa i b'a kɛ jɔn de ye mais bi bi in na an b'an yɛrɛ dilan kɛnɛma mɔgɔw de ye ka tɛmɛ minnu bɛ yan darisu in bɛ direct la se mais i b'a sɔrɔ an b'an ka kumaw ɲɛ k'an yɛrɛ dilan ka pari kɛnɛma mɔgɔw de k'an ɲɛ ka tɛmɛ misiri kɔnɔ mɔgɔw kan baara tiɲɛna fu nafa t'a la idan karamɔgɔ caman bɛ yen nɔ walima an caman bɛ yen bi an bɛ wajulu ni darisu di la i b'a sɔrɔ baraji t'an ye dɛ bɛɛ ko de sanga don ma mɛ waati dɔ la ni kamalen dɔ tun bɛ yen a ye telefɔni dɔ san a ko karisa n ko nin telefɔni sɔngɔ ka gɛlɛn dɛ ko wayi ko kamera dɔ b'an bolo misiri kɔnɔ an b'a fɛ n'an bɛ video minnu kɛ a fana ka kɛ video cɛ ɲumanw ye n ko telefɔni sanko ye nin de ye hali ka taa lasegin wallahi t'a lasegin sankun t'a la ni kamera kun yɛrɛ k'a fɔ ka darisu ka ta kitabu mɔgɔw bolo u b'a lamɛn u bɛ nafa sɔrɔ a la i n'a fɔ an bɛ ka kalan cogo min na n'a sɔrɔ anw dusukun jɛra an y'a kɛ ala kama wallahi an bɛ baraji sɔrɔ a la mais n'a sɔrɔ an nakun ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ karisa fara kalannen don a ka video bɛ cɛri an nana fu an bɛ segin ka taa fu olu bɛ nafa sɔrɔ a la an tɛ nafa sɔrɔ a la sumuha ye de ka baara kɛ mɔgɔw k'a mɛn dɔw bɛ yen nɔ an dɔw bɛ yen nɔ n'an taara darisu la sisan karisa darisu in kɛra cogo di bi dɛ darisu in diyara bi dɛ i ka laɲini o de ka mɛn wa a banna walima bi kutuba kɛra cogo di i b'a sɔrɔ e yɛrɛ de ye kutuba kɛ i bɛ tila ka mɔgɔw ɲininka kutuba in kɛra cogo di bi wajulu a ɲɛna n ka bi kuranna kalan in a ɲɛna walima a ma ɲɛ e bɛ k'a kɛ ala ye walima i b'a kɛ mɔgɔ de kama idan n'i y'a k'o kama baara tiɲɛna an caman ka baara tiɲɛna dɛ ala k'an ka baaraw ɲɛ k'a d'an ma filanin ka fɔ ye ala k'an kisi a ma yɛrɛ yɛrɛ ala k'a bɔ an ka baara kɔnɔ an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an ka baaraw kɛ baara halasilenw ye ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله كم بدوكم نتا.